jakite aka wuli ka jɔkɛ n'a ye wuli ka jɔkɛ ka ban e ni le fila i k'a dɔn sɛbɛnkura minnu n'an yamaruya don an n'a dakolo walo tori dɔɔni di panni ye ka maa si t'a pantɔ ye ka segin kɔ siga t'o la ala cogo bɛ di bi Amadu elu konare n'a fɔra ko dori bɛ ji dɔn da kɔnɔ ji wulilen a taa yɔrɔ t'a l'o kɔnɔ fiyewu Amadu elu konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana min ye Isa Jigiba Nabila Isa Tuama ko a ko tubabuw ka faama kumana min ye Emmanuel Macron ye Emmanuel Macron i k'a dɔn kuma tɛ tubabukɛ dajeni jagwa faamalama Emmanuel Macron i k'a dɔn ɲɔgɔn ye min kɛra tile fila in na hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma sogo doni ka y'a kɛnɛ kan nka min ye hakili ani ɲɛ i k'a dɔn kun bi kɛnɛ kan o ko min ma video conférence o de ye jabarani minnu bi tɛngu maa ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn diɲɛ kun n'a kun a bi kuma i k'a dɔn waati dafalen kɔnɔ ngami a ko min ye tubabuw ka masakɛ ɲɔgɔn ye min kɛra jamana i k'a dɔn tubabu faama ani G5 masakɛw olu de kun kan ka ɲɔgɔn ye jamana sogo ni sogo nka Emmanuel Macron a ma sogo deni ka ye kɛnɛ kan nka fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ in kan ani labɛn fɛn o fɛn kɛra ani bɛnkan minnu kɛra a da b'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Emmanuel Macron a furundora a ko a ko jɔnka la transition n'o ye cɛmancɛ fanga min filɛ bandaw n'a jɛɲɛw i k'a dɔn kalo damadɔ min n'u ye fanga in daminɛ u ka baara ɲɛna ka tɛmɛ san 7 i bɛ k'a ka fanga baara kan a ko ka taa min ka o de ye bamanjuw ye i k'a dɔn ani maamurutulen minnu bi kɔrɔ fɛ minnu ko fo jamana ka tila a bɛrɛ taa yanni o don cɛ min ye wulikajɔw ani sigi ka fɔ caman kɛra bɛnkan caman kɛra bolonɔbila sɛbɛn caman kɛra Ibn Bokar Keita i k'a dɔn a dɛsɛra ka o ko de batu o de nana ni gɛlɛya caman de ye a ko tuma min u bɛ bɔ po sabula ɲɔgɔn ye dɔ kɛra po o ye tubabu jamana dɔ ye a k'u ye hakilinaw ani kuma minnu fɔ Ibn Bokar Keita ko nin kɛra maa kati gɛlɛnba ye a ma sɔn abada i k'a dɔn accord d'Alger k'a taama ni k'a kɔrɔbɔ i k'a dɔn ka tila k'a dafa a ko i k'a dɔn o gɛlɛya de nana ni Kidali i k'a dɔn maa minnu bɛ yen a caman ka gɛlɛya sinsin ni ka farafarali ni ka dɔ fara minɛ kan a ko nka min ye bandaw n'a jɛɲɛw ye nin kalo damadɔ minnu n'u ye fanga minɛ a k'i b'a ye k'a fɔ k'o bara ka lama k'o bara ka b'u cogo la kosɛbɛ a ko sabula Kidali ni Mali i k'a dɔn u gɛrɛ la ɲɔgɔn na fo k'a fɔ k'a to ten ɲɔgɔn ye yɛrɛ min kan ka kɛ i k'a dɔn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔn kɛra bɛn kɛra k'a taara kɛ fo Kidali jamana na Mali drapeau yɛrɛ i k'a dɔn a lama na fiɲɛ na kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Emmanuel Macron kɔni y'a jira k'a fɔ o ye taamasiyɛn ɲumanba ye a ko sabula min ye ko wɛrɛ min ye n'o b'a jukɔrɔ o de ye jahadimaw ye i k'a dɔn kɛlɛ b'i kan kɛlɛ wɛrɛ b'i kan a k'i k'a dɔn baara bi gɛlɛya min ye Kidali mankan ye n'o sera ka duga Kidali i k'a dɔn Mali dɔ don i k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan jahadi kɛlɛ min ani muruti kɛlɛ min ɲɛsinnen b'a ma min bɛ se k'a to a bɛ kɛ kɛlɛ da kelen ye n'o tɛ a ko Burkina Faso Niger ani Mali ninnu bɛɛ lajɛlen bi furanjɛ kelen na furanjɛ walankatalen furanjɛ dayɛlɛlen a ko i k'a dɔn a minɛni kwafa a ka gɛlɛ kosɛbɛ n'a kɔni kɛra ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan civili politikima ani sɔrɔdasiw i k'a dɔn a kɛlɛ bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ o de la jamana bɛnkan minnu kɔni sabatira ni Emmanuel Macron n'a y'a sɛbɛkɔrɔ sinsin o de ye k'a fɔ Mali ka dɛmɛ i k'a dɔn o tɛ kɔtigɛ abada min ye camancɛ fanga ye olu fana ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ sabula u ye taamasiyɛn min y'o la taamasiyɛn basigilen i k'a dɔn Mali i k'a dɔn a ka kɛ kelen ye gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ Mali i k'a dɔn a n'a jamana wɛrɛw a dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen dugalen i k'a dɔn ale dalen don a la o de la a y'a jira sa k'a fɔ hakaja jamana ko in kɔni a kɛra ko sabatilen ye wa dɛmɛba de bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko nisɔndiya yɛrɛ bolo kan o yɔrɔnin bɛɛ min ye cadikaw ka masakɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ sɔrɔji bayirigi caman a bɛ n'o bila ka na a ko Burkina Faso Niger ani Mali ninnu bɛɛ lajɛlen bi furanjɛ kelen na furanjɛ walankatalen furanjɛ dayɛlɛlen a ko i k'a dɔn a minɛni kwafa a ka gɛlɛ kosɛbɛ n'a kɔni kɛra ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan civili politikima ani
sɔrɔdasiw i k'a dɔn a kɛlɛ bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ o de la Jamina bɛnkan minnu kɔni sabatira ni Emmanuel Macron n'a y'a sɛbɛkɔrɔ sinsin o de ye k'a fɔ Mali ka dɛmɛ i k'a dɔn o tɛ kɔtigɛ abada min ye camancɛ fanga ye olu fana ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ sabula u ye tamasiyɛn min y'o la tamasiyɛn basigilen i k'a dɔn Mali i k'a dɔn a ka kɛ kelen ye gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ Mali i k'a dɔn a n'a jamana wɛrɛw a dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen dugalen i k'a dɔn ale dalen don a la o de la a y'a jira sa k'a fɔ hakaja Jamina ko in kɔni a kɛra ko sabatilen ye wa dɛmɛba de bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko nisɔndiya yɛrɛ bolo kan o yɔrɔnin bɛɛ min ye awɔ Cadikaw ka masakɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ sɔrɔji bayirigi caman a bɛ n'o bila ka na dɛmɛ sinsin hali bi Mali kɔnɔ tuguna a Traoré nin y'a ka sɛbɛn ye tuguna ko min ye k'a dɔn sama-samali ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ transporteurs u ni ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn hali bi n'a ka bi ko in a to sira tɔ ka guwan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko an bɛ donni min na i ko bi min ye minisiriso min ɲɛsinnen don dugutaa ko ma ani k'a dɔn lapasajɛkulu minnu bɛ i k'a dɔn transporteurs ɲɛma karamɔgɔ Daba Tunkara ko sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don k'a kɛlen don bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i fasa ja kɛrɛtɛtɛ i k'a dɔn min ka di la bɛɛ sinsin bɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta ni ko kɛra ten a juru tɔ de bɛ sɛbɛkɔrɔja o kuma ko in m'o dangan de la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ maa mun bɛ yen n'olu ye minisiriso mun ɲɛsinnen don dugutaa ko ma olu ka i k'a dɔn bilasiraliba kɛrɛ minisiri kɛrɛfɛmaa dɔ bɛ yen ale kɔni ye i k'a dɔn ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli mun na a y'a jira k'a fɔ yanni kununko ninnu ka baara bila kɛ ko ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kɛra i k'a dɔn minisiri u ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko conseil malien des transporteurs routiers n'o ye CMTR ye k'a y'olu bisimila a yɛrɛ jabala la bisimilali min kɔnɔ olu kɔni tun y'a kanu k'a fɔ minisiri an nani lajɛ gwɛlɛyaba saba de b'an bolo an b'a fɛ ka min maana a ko gwɛlɛya fɔlɔ ye fɛn jumɛn o ye i ye sariya minnu da jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cɔ a la n'o ye k'a dɔn péage sarali ka kɛ taali ani seginni ye a ko an kɔni b'a fɛ i ye don min fɔ n'o tun ye kunun kalo tile 17 ye i k'a mɔnɔbɔ k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ a ko i k'a dɔn o y'u nakun fɔlɔ ye o ko nasiratigɛ la minisiri ko a y'a mɛn wa k'a sɔn o ma min ye i k'a dɔn awa kalo wɛrɛ dara n'o ye marisi kalo nata ale tile gale awa ko i k'a dɔn a batoli a na daminɛ o la min ye k'a dɔn mobili misɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ péage fɛ alisilamɛya 100 min ye k'a dɔn awa sotarama minnu fana bɛ tɛmɛ ka taa se mobili kumaba minnu bɛ yen n'o ye bɛnniw ye olu alisilamɛya 200 mobili wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye remorque lahawtabaw ye alisilamɛya 300 kuma o tɛmɛ o k'o de sara péage la walasa jamana ka wagande a bɛ se ka sɔnsɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la bɛnkan min bɛ yen n'u y'o ta minisiri a sɔnna o fɔlɔ ma filanan min bɛ yen ni o kun ye u nakun dɔ ye o ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dalu ka kɛ lamarada yɔrɔ dɔ de ka don bolimafɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugutaw bɛ senna maa dɔw bɛ olu bɛ tɛmɛ dugu ni dugu cɛ dɔw bɛ olu bɛ Bamakɔ kɔnɔ munumunu salo la nka i k'a dɔn olu kɔni tɛ tɛmɛ péage fɛ fɛɛrɛ jumɛn min kɛ olu fana kow ka nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko u y'u da don nin bɛɛ lajɛrɛlen la maa min bɛ yen n'o ye minisiri Maganfili Dabo a y'a jira k'a fɔ u ye nin laɲini kunfɔlɔ min kɛ ale ye sɔnna o ma nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye o kɛra i k'a dɔn yanni kunun baara bila olu ɲɛkɔrɔ nka ko gɛlɛya yɔrɔ dɔ nana kɛ fɛn jumɛn o ye k'a fɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu ye bɛnnibaw ye ha ka jan minnu bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Cɛncɛn Salo Kulikoro ani yɔrɔ jan wɛrɛw a yɛrɛ k'a fɔ olu de ka dɛngɛrɛnɛ fanga ka bon kosɛbɛ Mali siraw kan sabula bɛɛ ni sɔsɔne Cɛncɛn la i k'a dɔn o godogodogodo gidɔrɔn kan karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛ gidɔrɔn de siba o tuma fɛɛrɛ de ka kɛ waati ni waati jamana mana miliyari don sira la i k'a dɔn bolimafɛn lahawta minnu bɛ jagoya sɔnsɔn a dɔw yɛrɛ bɛ hakɛ min fɔra u bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛrɛlen kan o tuma musaka ni min fana bɛ yen n'u kan k'o sara jamana ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka jamana dɛmɛ i k'a dɔn sira ninnu labaarali sira ninnu dalabɛnni i k'a dɔn k'o de fana nafa ka bon kosɛbɛ o de kama sa u ko u mana wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛ bɛnniba minnu bɛ yen n'u bɛ na ni cɛncɛnw ni donimagurin wɛrɛw ye olu kɔni ka musaka saraliw olu ni tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛɲɛ hali n'olu ye taako tankɛ tile kɔnɔ u na i k'a dɔn k'a fɔ o péage sarako hakɛ kɛ o kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye gɛlɛya min na i k'a dɔn transporteurs t'a fɛ tulo ka don fɛn min na sɛbɛnnikɛla ko a dun bɛ faamuya cogo di minisiri b'a la ka wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ walasa i k'a dɔn jamana sariya ye fɛn mun fɔ ani k'a dɔn an ka farafinna jɛkulu wɛrɛw ka tɔw ka sariya minnu bɛ yen olu bɛ se ka laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'a batora jamana bɛɛ la anw ka jamana Mali ni anw ko an tɛ an sɛbɛkɔrɔ tɛ o tuma anw bɛ jamana sugu jumɛn de la a ko nin ye sariyaba de talen ye sariya min na minisiri kɔni ko a sɔnna ma a wa waati ka bɔ a jɔ a kɔrɔ ka bila marisi kalo tile gale la nka min ye hakɛ min ka kan ka sara mobilibaw ni lahawtabaw fɛ i k'a dɔn
jongo ala ministry jole do yoro mina o ye sharia ye min fo o de ka bato wa ye wele bla chauffeur ni transporteur bema u ka do jamana sharia burujali dabla ni jamana ye fɛn min fɔ ka dɔn k'a fɔ jamana tɛna fɛn jugu ye ka de sigoro jamana t'a ɲɛ sharia ko kumaw de don ko bɛ nin dangan na a ɲɔgɔnyew ni tongabɔw bɛ senna yanni kibaruya kuraw ka sɔrɔ a ko kan nouvelle horizon tuguna a Traoré ale ka sɛbɛnni don Amadou Konare ne banabaatɔ gɛlɛ yaala yɔrɔ tɛ a wasɛlɛ do ye ayi Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant sɛbɛnni kɛbaa de ye Musa Bilali Sidibe Musa Bilali Sidibe ko a ko di a ko i k'a dɔn kunungo min ye baarabila min n'a kun gofɔra i k'a dɔn transporteurs fɛ a bɛɛ taa kɔnka wuli kɛra joona min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ a bɛ dalasa cogo min na Amadou Konare nka maa min ka ko ka gɛlɛn ma hali n'o ka kulusi tobira o t'i fa Amadou Konare a ko mobili batigiw doni talaw ani adamaden tali yɔrɔ ni yɔrɔ cɛ dugu ni dugu cɛ i k'a dɔn syndicat olu ka dusuma kasara hali bɛ a kun bɛ sen na a bɛɛ taa gouvernement don y'u kangari da kɛ ka wuli ka jɔ bolodaw ye Amadou Konare ko in bɛ se ka faamuya ni ka nɔgɔya cogo min na sabula a bɛ waati jan bɔ a fɔra ko in bi kɛ u y'a cɛ a fɔra k'a bɛ kɛ u y'a cɛ fo siɲɛ 3 o kɛra nin bɛɛ la a waasa faamuyali a ka se ka boloda ka ɲɛsin an ka jamana bolofara a den dɔw ma minnu ka baara ye i k'a dɔn mobili ko ye chauffeur parandi i k'a dɔn ka taa se convoyeur ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ buru kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min kɔni ye kunungo Bamakɔ a n'a dondaw ni bɔdaw ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya nana yɔrɔ caman na i k'a dɔn da dabila i k'a dɔn min fana ta ka kala ni n'o bɛnna i k'a dɔn i n'a to ta la k'a ko kunungo min ye jɔyɔrɔ ni para ye mobili jɔyɔrɔ minnu bɛ yen a ko jamakulu kun bɛ fa bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn u bɛ filɛli la jamakulu minnu kun don marakala so tɛ fila ye a ko nana ɲɛdɔn chauffeur parandi i k'a dɔn olu de farala ɲɔgɔn kan sa hakaja anw kɔni ko an tɛ boli kɛ bilen mobili tɛ bɔ mobili tɛ don wa ni maa min m'a to an da la i taxi i sotarama an na tasuma da i la sɛbɛnnikɛla ko a tɛ ɲɛ sabula gɛrɛfu i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen n'a kɛli ka kan a ka di min ye o bɛ taa gɛrɛfu la n'a ma ni min ye i b'o to a ka baara kɛ a ko jamana sariya a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan n tɛ boli o ye jo ye nka maa wɛrɛ tɛ boli a ko ye nkalon ye o de la min ye lakana tigilamɔw ye olu kɔni olu sɔmina sa ka wuli ka jɔ boloda i k'a dɔn o tɛ maa si wajibiya i ka mobili boli nka ni maa min bugi b'i ka taxi boli walima sotarama wajibi tɛ k'a fɔ maa b'i kɔli i ka baara la a bɛ fɔ o de ma tubabukan na maintien d'ordre a ko min ye polisi ni gardiw ye olu kɔni mara ka saloli kɛ kunungo fa bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni taara munumunu sabula dugu kɔnɔ u y'a dɔn nin ye balawuko de ye nin ko in a mankan dan dɛ journaliste n'o ye kunnafonidilaw ye u ka wuli ka jɔ kun y'o ye a ko tuma min n'u taara min ye ayiwa bɔda min bɛ Sebenikɔrɔ yan fan fɛ u ye cɛ dɔ ɲininka o n'a jɛɲɔgɔnw jɔlen bɛ u bi pɛrɛn na u bɔra ka kuma mobili tɛ boli mobili tɛ bɔ n'an ye maa ma ye k'a kɛ i k'a dɔn u tor'o la yɔrɔ min polisiw sina ka na suru jama cɛla ngami u y'ale dɛrɛ ka maa wɛrɛ dɛrɛ Cinquième arrondissement polisiso i k'a dɔn ka taa kuma ɲɛfɔ ye sɛbɛnnikɛla ko olu taara o polisiso kelen la Major Saka Traoré i k'a dɔn ale de section voie publique ye minnu ka baara ye sirako ye i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ hakaja ninnu baara ka kɛwale min kɛ i k'a dɔn kɛwale tɛ sabula min ye jamana ye n den nin kɛ o y'i jo ye i n'o ka kan o sariya b'i bolo nka maa wɛrɛ kɔli k'a fɔ a tɛ nin kɛ o jo t'i bolo sɛbɛnnikɛla ko in bɛ taa fori tuma min maa 5 kɔni sɔrɔla jɔ kɔnɔ i y'a dɔn dɛgɛ sisi o bɛ bɔ karatɔ da o maa 5 kɔni minɛna polisiw fɛ sabula min kun b'u kɔnɔ o de ka mɔgɔw bali min kɔni taxitigiw i k'a dɔn ani sotaramatigi minnu b'a fɛ ka boli a ko nin ko in fanga bonyana hali moto taxi minnu bɛ yen u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta k'olu sɛgɛrɛ moto taxi caman bɛ yen minnu kɔni ye ala de minɛ sa i k'a dɔn plaques ani tamasiyɛn min b'a jira k'u ka moto ye taxi ye olu bɔ a la waso k'u ka dahirimɛ ɲini a ko sotaramatigi caman bɛ yen sira yɛrɛ kama taxitigi caman bɛ yen sira kama olu kɔni jɔlen don a wasiraba kɛraw la ka filɛli kɛ sa ka fiɲɛ ta f'a lajɛ yalima an bɛ se ka bulukusu ka maa ta ka bɔ nin fɛ wa a k'u b'o kuma na taxitigi dɔ sina ka na ten haraba ka sin ka na ayiwa polisiso la a ko i k'a dɔn u binanga sabula kiliya dɔ bɛ n bolo ani banabaatɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna t'olu bila dɔgɔtɔrɔso la u nana jɔ sira la i k'a dɔn kiliya in k'o sɛbɛkɔrɔ lajaba ka banabaatɔ yɛrɛ lajaba nin ye mun jamana ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda i k'a dɔn a bɛna ni cɛnni ye a ko an bɛ joli min na ko bi maliden bɛɛ lajɛlen k'a faamu sabula nin gawale min filɛ nin ye n'o ye sarali ye duguw bɔda la n'o ye péage ye a ko
wajibi de do Malika sabula Mali bi jamana minnu fɛ n'o ye IMOA ye o IMOA jamana bɛɛ lajɛlen de y'a wajibiya wa hali Ghana ani Lagine olu fana y'a wajibiya u ka jamana kɔnɔ sabula ko in yɛrɛ sariya taara bila ko tɛ a ko ni maa min ko k'i b'a sɛbɛkɔrɔ soso o tɛ ɲɛ sabula fɛn min bɛɛ jamako don kabini san 2005 a fɔra ko jamana in bɛɛ lajɛlen k'a kɛ a ko i k'a dɔn Mali se ka bɔ a la o tuma a kɛlen wajibi de ye hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn awɔ mankan ni taa ka segin b'a nɔfɛ an bɛ don min na ko bi a ko jamana tɛ dilan abada fo bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen kan wajibi ko n'a bɛ jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ dɔ ma tɔɔrɔ ye a bɛ kɛ dɔ ma lafiya ye nka ni jamana ka tɔnɔ b'a la a kɛlen wajibi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tugura an tɛ dɛgɛ fɛ cɛ kuma nka a tɛ nɔɔni ɲɛna ko wɛrɛ sen b'o la langueteur olu kuma na Kader Jara nin y'a ka sɛbɛn ye Kader ko min ye k'a dɔn pankuru fiyɛfiyɛ kɛnɛ sow yarali ni k'u bɔ dugu ma a ko min ye Usmani Serifu Madani Haidara a ko maa minnu ka so cira k'u jigi b'a kan hali bi ani a ka bi sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye ko mana gɛlɛya Mali kɔnɔ cogo o cogo hali n'i y'a sɔrɔ Haidara bi kangari caman da maaw ye a kana nin kɛ nin ma ɲi nin tɛ ɲuman ye maaw t'u tulo don o la nka i b'a ye n'o maa kelenw ye gɛlɛya sɔrɔ o kow la o bɛ tila k'o Haidara kelen de sɛgɛrɛ i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla b'a sɛbɛntiya cogo min na a ko min ye maa caman de bɛ yen minnu ka so cira olu de farala ɲɔgɔn kan a cɛw n'a musow ni ka Usmani Serifu Madani Haidara ni k'a sɛgɛrɛ ka taa i k'a dɔn karamɔgɔ an nan'i ma tun i k'a dɔn n'i ma wuli k'i jɔ anw ye i k'a dɔn se t'an ye dabali t'an ye jamana bin'an kan minisiri min ɲɛsinnen soko ma u bin'an kan u y'an ka sow ci i k'a dɔn hali siyɔrɔ t'an bolo a ko nin kuma fɔra Usmani Serifu Madani Haidara ye yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dusu kami na a y'i sigi k'a fɔ an b'a ɲɛɲini i k'a dɔn ko o ko bɛ yen ni gɛlɛya don ale b'a fɔ fɔlɔ de an b'a ɲɛɲini o tuma ni min sɔrɔla kan an n'o ɲɛdɔn a ko de kɛra sababu ye Usmani Serifu Madani Haidara waati tɛmɛnnu a yɛrɛ y'a ɲini ani Haut Conseil Islamique ani minisiri min yɛrɛ n'o ye Jɔnkɛ Jara ye ani o ka ɲɔgɔn ye kɛ waasa ko in yɛrɛ donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ye fɛn min ye o ka ɲɛfɔ a k'o faamuya fɔlɔ a ko i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a yɛrɛ y'a kanu sa maa minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ cira u ko i yɛrɛ kana Haidara i kan'a lajɛ anw bɛ degun ni kɔlɔbɔ min ni tɔɔrɔ min na i ka n'o lajɛ o de kama Haidara a ye taama to ta i k'a dɔn ni k'i kunsi nin yɔrɔ kofɔta ninnu ma sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko maa minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ cira walima sigida minnu bɛ yen i k'a dɔn ni babali t'a mɛn ka ɲɛsin olu ma k'u ka duguw na ci po ni ka tila k'u bɛɛ bila kɛnɛ ma i k'a dɔn a y'i kunda ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ Sirakɔrɔ ka taa Senu min ye Falajɛ Gwana ani Misala i k'a dɔn Usmani Serifu Madani Haidara taara nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko waati min na Haidara n'a ka jama kun bɛ ye a kɛra de i b'a fɔ ko ninnu kɔni ye jigiya kura sɔrɔ sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye sendaw ye u yɛrɛ ka fɔ la u bɛɛ lajɛlen de kɔni kulera ni Haidara tɔgɔ de ye k'a kɛ nin kɔni ye Haidara nin ye maa de natɔ ye min bɛna anw na kisi i k'a dɔn o n'a damanda o kɔni de kɛra jigiya ye u bɛɛ lajɛlen bolo kuma min b'u fɛ u y'a bɔ ni k'a da ka yɔrɔ cilenw ni yɔrɔw cogoyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa ba hakɛ minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na du ba hakɛ minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen bolokɔni sin u la Haidara kɔni ye kuma min fɔ o de filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu y'an ka jamana faamaw ye bi a ko i k'a dɔn buna hadamadenw ne don ni b'u la wa u bɛ hinɛ wa i k'a dɔn u n'u hakili bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ hadamaden bɛ tɔɲɔ kɔnɔ walima ni bin bɛ kɛ hadamaden kan dɛngɛrɛnɛ ni degun fɛn o fɛn b'a kan a ko maaw don mun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama wa i k'a dɔn an n'u bɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛna wa lamɛnniw bɛ senna kow bɛ ka sen sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a ko misaliya ye fɛn jumɛn ye so ninnu cili yarali daminɛna kabi janvier kalo tile 24 waati nka an bɛ don min na i ko bi baaraw jɔlen don a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɔrɔ bɛ o la sabula kuma ɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn dɔ sumusumu minnu bɛ senna a n'a kɛ ni jamana faamaw kɔni b'a la ka lamɛnli kɛ k'a sabu kɛ Haidara n'u a ɲɔgɔnna minnu bɛ wuli ka jɔ ni kuma ɲɔgɔnya na a y'o kumaw fɔ waati min na o fana kɛra ta jigisigi kumaba ye hali bi n'a ka bi ka ɲɛsin maa ninnu ma u kɔni ko Haidara se t'anw ye dabali t'an ye an kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ nka o bɛɛ la jamana faamaw ko yɔrɔ ninnu bɛ ci maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu fana ye kɛlɛ tigɛrɛw ye olu bɛ a kow ɲɛma o dɔ ye Abdul Salam tɔgɔ la ale min tun ye lakɔlidenw ka sanfɛ kalanso jɛkulu ɲɛma ye o kuma o kɛlen don ka ko in sɛbɛkɔrɔ taa n'a bolo fila ye sabula ale yɛrɛ fana ka so dɔ b'a la min bɛ Sirakɔrɔ ale kɔni bɛ jama kɔni lasigi waati bɛɛ ni k'i k'a kɔrɔ ta ale ka kumaw la a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔta ninnu kabi san 1975 i k'a dɔn olu ka dugu ninnu bɔrɔsɛlimaw olu baaraw kɛra nka u bɛ bali min na waati min na Alifa Umaru Konare bɛ fanga la n'o ye san 1995 k'u kɔni nana ka na bɔrɔni dɔw de turuturu yɔrɔ ninnu na o dun y'a sɔrɔ bɔrɔniw ye dugumaw sɔrɔ ye o ye dugutigiw sɔrɔ ye wa fɛn ma fɔ hali olu ye u ka fɔ la nka u bɛ bali fɛn min na ka n'a fɔ olu bɛ yɔrɔ la u ni yɔrɔ min man kan jɔn ko Ala ko balila olu la kosɛbɛ i k'a dɔn hectare
2007 na kunga fɛn min b'a la ka fɔ i k'a dɔn ni jamana faamaw ko k'u bɛna nin bɛɛ lajɛrɛlen yara ninnu ko ko n'a cira a bɛna kɛ maɲumako da ye sabula sigida hakɛ minnu fɔlen filɛ nin ye k'olu cɔ b'a kɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara olu de ka ca buna hadamaden bayirika ye minnu ye dugu kuturu ni sigida kuturu ye n'olu cira bi i k'a dɔn jamana in kɔnɔ k'a taa yɔrɔ ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye kɔni k'u jigi de bɛ Basan den kan an bɛ donni minɛ i ko bi waasa ka se ka kɛ jigi ye u ye wa ko ma tigɛ da min na minisiri bɛ a sɔn sɔrɔnadobaw b'u sɔn jamana faamaw ko jamana sariya ka bato min ye diɲɛ seleke 4 yɛrɛ fana ko aéroport kɛnɛ ka dégager a ko bɛ kɛ cogo di kunnafoni sɛbɛn Languetère ale ka kuma don i bonya bɛ min na Jeka pub k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Amadou El Konare o Aïdara kelen i k'a dɔn a woloba de to a ye ko Basitan Basitan i k'a dɔn a bi san 90 ani san 8 na bi i k'a dɔn kunnafoni yarilen bɛ i k'a dɔn a ka kunnafoni di sira kuraw la i k'a dɔn ko ndanyana Facebook ni kikaku la i k'a dɔn min ye Ansardini ɲɛmaw ye u ye n wele sɔgɔmada in na ko k'a ɲɛfɔ bɛɛ ye kalo do bi juguya kuma don min ye ayiwa Aïdara woloba ye a balolen bɛ min ye Basan ye labɛn yɛrɛ kelen don i k'a dɔn a ka san 90 ni san 8 i k'a dɔn o hakilinaw ani k'o bonya ta k'a sɛgɛrɛ o labɛnw bi sen na o de la dugu in jɛlen i ma nka an ye bɔlɔlɔ kalalamaw fana kun tɛ minnu y'a bila i b'a ye ma sɛbɛnni kalalamaw tɛ bon nin de ye n bi to ka min f'i ye Facebook ko ni fɛn na nin y'a fiɲɛ de ye kosɛbɛ n'i ye fɛn o fɛn n'i ma ɲɛ k'i b'a sɛbɛn k'a fili fo k'a sɔrɔ dalu jɔnjɔn b'i bolo kosɛbɛ nin bɛ mun ye minnu fana bɛ yen n'olu y'a mɛn u k'a ɲɛɲini k'a dɔn kunnafoni minnu bɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ olu de bɛ wele ko rumeur ŋunu k'a don wala n'i y'o mɛn i de bɛ wuli k'a sɛgɛsɛgɛ ka se source la maa tɛ saya kanu ni maa ye walahi ni ɲango ni musokɔrɔba ni maa ka so ni min mun kɛ maa san 90 ani san 8 hali n'o taara bi ala k'a mɛn an kɔrɔ hali n'o taara bi diɲɛ na walahi mun de tiɲɛna nka a fɔli ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ o fana bɛna ni mun ye a bɛ mun ye ni min mun k'i la k'i b'o saya ta ka yaba ne ko aw minnu bɛ nin fɛn in kan a bɛ wari de sɔrɔ a la a b'an na ɲɛnajɛ de ɲɛnajɛ jugu ye nin ye dɛ nin ye ɲɛnajɛ jugu ye dɛ mais min f'i ye ko in bɛ se ka kɛ kunnafoni diyɔrɔ ɲuman ye aw bɛ sɛbɛnniw kɛ journal kɔnɔ cogo min na sɛbɛnni jɔnjɔn bɛ se ka kɛ Facebook kan nka a bɛ dépend maa min b'a kɛ o tigi mais justement c'est un problème ni maa gansan donna ko o ko la a bɛ kɛ ko gansan ye Basan balolen bɛ san 90 ani san 8 a bɛ tamani foyi t'a la ala ma s'a ma fɔlɔ Amadou El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye mamuso tɛ wa n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Amadou El Konare i k'a dɔn kuma ka fɔ tiɲɛ ka fɔ Amadou El Konare o de bɛ laban sabula ko mɛn o mɛn n'a taara danga tiɲɛ danga kan Amadou El Konare mɔgɔw b'a fɔ ko yalima a ko min ye wulikajɔ min bɛ kɔsa in na jamana kɔnɔ politiki juguya don wa yalima tiɲɛ kuma nka a mana tigɛ dawo da la Amadou El Konare i k'a dɔn a min ye alu nape i k'a dɔn kɔsa in na ale de kɛra avocat général ye o de bɛ jamana yɛrɛ tɔnsi jɔ ni ka wulikajɔ boloda nka avocat général ya kɔrɔ min ye tiɲɛ ye i k'a dɔn n'i yɛrɛ dalen don a la nin ye tiɲɛ ye i k'o fɔ o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ni ka lafiya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Bubu Sise kan a n'a jɛɲaw sabula i k'a dɔn jalaki dɔ bi n'u kan a bɛ ne ka waati ni bɔ k'a fɔ sɔmin kelen don jamana u b'a fɛ k'a dafiri Amadou El Konare a ka sɔrɔni nunbaw olu kɔni y'u sen don k'u bolo don u ye wulikajɔ ka boli caman kɛ Amadou El Konare sɛbɛnnɛgɛla ko a ko kɔsɔ in na min ye kuma tiɲɛ cɛ kelen kɔni bɛ o bɔra ka kuma min ye alu nanbɛ i k'a dɔn a ye tiɲɛjala bɔ k'a bi a ko sabula min ye wulikajɔ min kɛra chambre d'accusation i k'a dɔn u kun ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin cour d'appel ma i k'a dɔn min ye kiiritigɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye minnu da bɛ kuma in na ka se ka kiiri in kɛ nka kiiri in kɔni kɛra i k'a dɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana ko kun tɛ a ko ka kunnafoni minnu kɔni bɔra a la olu jɛlen don sabula a jirala k'a fɔ min ye février kalo tile 16 tɛmɛnen chambre d'accusation cour d'appel o nɔgɔngari la a ko
ko abo semavura minnu lajɛra sabula surundɔnbaw kun y'a ɲini k'a fɔ u ka bila u ka bila dalu jɔnjɔn foyi tɛ yen min bɛ se k'a to ninnu bɛ minɛ k'u bɛ to kaso la i k'a dɔn abo foyi t'u nɔfɛ min kɔni ko sabatilen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko batoni ye n'o ye surundɔnbaw ka ɲɛmaa ye Kasum Tapɔ o n'a jɛɲɔgɔnw olu kɔni ye tubabukan fɔ u ye sarakisɛ fɔ ka taa sɛbɛkɔrɔ bi paki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye avocat général alu Nampɛ ale de ye parquet général ye ale b'o nɔnɔ bila a ko a ye kuma ninnu mɛn min ye avocat ka kuma ye a y'u mɛn sɛbɛnfura minnu fana bɔra a y'u sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko n'a ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in kiiribulon i k'a dɔn a k'an ka fura k'a jɛya min bɛ kɛ sababu ye jamana denw ka da kiiritigɛlaw la kiiritigɛlaw ka se ka bila u ka minɛn kɔnɔ ni bonya ni karama min ka kan o ka dafa a ko kuma ale bɛ min fɔ kuma minnu fɔra a n'ale ye fɛn minnu ye jɔnwala ninnu ka bila ka t'u kaso i k'a dɔn tɔnduw la bi dɔnduw la sini sabula foyi tɛ yen jamana yɛrɛ ka lafasaba de nin jamana avocat général a ko min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛw ye ko in sɛbɛ kɔrɔ jɛlen don k'a fɔ sɛbɛnfura de bɛ yen walima kɛwale bɛ yen en tout cas minnu kɔni dir'o olu ma a jɛlen don k'a fɔ ninnu nin tɛ foyi la o tuma ale bɛ min ɲini kiiritigɛlaw fɛ u ka sabali min ye kiiri ye i k'a dɔn a kuma ka fɔ ninnu ka bila ka t'u ka so sɛbɛnnikɛla ko alu Nampɛ ka kuma filɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔ maa kalannenw a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ kiiribulon kɔnɔ ani surundonbaw a ko nka min ye wulikajɔw ni jateminɛw maa caman y'a jira k'a fɔ alu Nampɛ a ye kiiri min fɔ a n'a ye kuma minnu fɔ a n'a ye jateminɛ minnu kɛ an min ka san caman bɔ nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o tuma yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la min ye araba tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye procureur général ka kuma ye min ye surunindonbaw ye ka taa fara kiiritigɛla tɔw kan u kɔni ye dossier ninnu dasa k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko in bɛ taa laban min na o de ye bilali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o kɛra i k'a dɔn nin b'a jira k'a fɔ jamanadenw kan ka da kiiribulon la u kan ka da kiiri la sabula kiiri de bɛ kɛ sababu ye hadamaden i k'i ka ayiwa hadamadenya dafa kiiri bɛ kɛ sababu ye ka dimi bɔ maa na sabula ko minnu ni ko minnu ɲɛ kelen n'a sogolola ni kiiritigɛlaw yɛrɛ ye k'a fɔ murudanduw kana tama t'u bolo k'a jira k'a fɔ hakaja nin kuma in di tiɲɛ ye o tuma min ye wulikajɔ o ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko avocat général alu Nampɛ i k'a dɔn kɔni a y'o sira jira jamanadenw na sabula i k'a dɔn diyagoya tɛ i ka nkalon fɔ diyagoya yɛrɛ tɛ i ka tiɲɛ fɔ nka diyagoya don i ka min ye ko tiɲɛ yɛrɛ ye a n'a lakika sariya yɛrɛ min fɔ diyagoya b'i ka i k'o fɔ n'o tɛ kiiritigɛla a sago b'a yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko avocat général alu Nampɛ a ye nin kuma min fɔ a ye sira fura k'a jɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye malidenw ka se ka da kiiribulon la malidenw i k'a dɔn u ka kɛ kiiribulon fɛ o wajibi de kiiritigɛla hadamaden don e ye hadamaden ye n'an dara ɲɔgɔn na ka ko to ɲɔgɔn da la a bɛ kɛ sababu ye jamana ka ja nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la nin ye bozo de ye wa jɔnni Nampɛ nin kɛ kuma bozo bɛ ka mun bɔ nin fɔ b'a cɛ man ca dɛ wa u bɛ siran k'u bɛ wuli ka bɔ yen mais min bɛ yen n'i kɛra tiɲɛ fɔla ye a mɛ wo mɛn mɔgɔ bɛ laban k'i ka tiɲɛ segin ma jamana in a bɛ ja koyi kiiri jɛra kiiribulon ɲɛna kiiritigɛlaw bara ka jɛya jamanadenw bɛ gɛrɛw la an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana bɛ ja e ko nin dɔn n'o tɛ ni jamana ɲɛmaa dɔw fana bɛ olu b'u dogo dibi la ala alu Nampɛ ɲaama sa ala kama kira kama journaliste Seydou ni fɛn bɛɛ vie blé a bɛ ɲɛnabɔ u ka yafa ma koyi u k'a lajɛ ten u kana so o ye kiiri tigilamɔgɔw ye u ka yafa sa u ka yafa ten sa dɔ kɛra dɛ u ka yafa ma ala yɛrɛ de kama nin kun ye sɛbɛn ye n y'o fɔ de ye o tuma tezara premier an k'o min a bɛ bɛn Amadu El Konare n bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tunkara kunnafoni sɛbɛn reflet d'Afrique min ye k'a dɔn u ka ɲɛmaaya so nin y'u ka sɛbɛn ye u ko a bɛɛ n'a ta minisiri min ɲɛsinen don soko ni dugukolo ko ma n'o ye Jɔnkɛ Jara ye ko n'a ma dɛmɛ don tamalakaw ma ko min ye dugukolo harabamaw olu kɔni taalen don dugukolo yen bɛɛ ta mɛlɛko sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi jamana in gɛlɛyaba dɔ ye dugukolo ko mankan ye maa min ma ta i kɛnɛ keke ni min ye tigi b'a la
tigi t'a la o bɛ sin k'i poro a kan ten k'a sabu kɛ sɛbɛn ye ni setigiw ka di sɛbɛnnikɛla ko in de ka mɔ filɛ a ko an bɛ donni min na i ko bi dugu min bɛ yen ni o ye Tamala ye ko Tamala min bɛ yen n'a bɛ Sanankɔrɔba fɛ i k'a dɔn Kati mara la ko gɛlɛyaba de bɛ Tamalakaw kan bi a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka dugukolo kɔni kɛlen don gɛlɛya ko ye maa dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Bacili kɔni dalen bɛ kɛnɛ dɔ fiyɛfiyɛ jateminɛ u ka fɔ la kɛnɛ min na kɔni kɛlen don ka sɛbɛnni k'a kan sɛbɛnni b'a yira ko maa o maa bɛ fɛ ka usine la baara ko i kana ko nin kɛnɛ fiyɛfiyɛ b'i ka bila la sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo di i k'a dɔn kɛnɛ min bɛ yen ni i ta tɛ kɛnɛ min bɛ yen ni dugumaw t'a dɔn a b'olu ka bila la k'a ye k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ taa i k'a dɔn a wa pilaki kɛ o la ni ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ o yɔrɔ labilalen don usine cakɛla Batarafa b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ a k'o ye fɛn ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛya de bɛ Tamalakaw kan bi min yɛrɛ la wulikajɔ kan ka kɛ fɛn min na maa minnu bɛ yen n'o ye dugudenw ye u ko u y'a da tulu la k'a da jaba la maa o maa bɛ yen n'e ko ci jɔngijɔ n'e ma kunnaja e bɛ taa ɲɛfɔ kaso kɔnɔ a k'o kɛlen don dekun ye u kan a bɛ n'a ta maa minnu bɛ yen n'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲinini kɛ u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o b'a la ka ta Tamala n'a tɛ ka ta sariya kɔnɔ u y'a tulo n'a bɛɛ lajɛlen kɛ nka o bɛɛ n'a ta maa minnu bɛ yen n'o ye setigiw ye n'u degelen don dugukolo bɔsi tigiya la ko hali bi n'a ka bi u bɛ cɛsiri la u sɔn u b'a la ka lɛgitari hakɛ mun ka d'u ye u bɛ k'o susa sɛbɛnnikɛla ko sa wulikajɔ wuli k'u jɔ u cɛjɔyɔrɔ la walima n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ni karatumaw bɛ jɛ la o fana ka fɔ u ka ɲɛdɔn walasa dugudenw bɛ se k'u sigi hakilina kelen kan n'o tɛ a bɛ taabolo min kan n'a tora ten ko gɛlɛya kɔni ye k'a dɔn Tamalakaw ta ye an bɛ donni min na i ko bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le challenger sɛbɛnnikɛba o de ye Musa Asan Haidara Sirifukɛ ko a ko di ŋanamu b'a don y'a dugusɛjɛ i bɛ malo Amadou Konare i k'a dɔn nin kamalen a tɔgɔ de ko Fuseni Kamara Fuseni Kamara i k'a dɔn maa nataba nangaraba kwale do fɔ a ye n gɛlɛnkɛ da fɔ arabu jamana na arabu nafolotigi dɔ bɛ yen Amadou Konare a y'i jija fo i k'a dɔn a k'o kuma ɲɔgɔnya k'a jira o la k'a fɔ ale bɛ baara kɛ minisiriso la min bɛ sɔrɔsikɔrɔw ani sɔrɔsiw ka ɲɛmaaso kunna ale ye chargé de mission ye sebaba ye a donyɔrɔ ka ca wa ni minisiri yɛrɛ bɛ kuma da ni da Amadou Konare k'a dɔn kuma min n'a ye nin fɔ nin nafolotigi in ye a tilala k'o la nata a k'o ma o k'i labɛn a bɛna sugubulondenw ma 200,000 ani 250,000 euro wari o bɛ bɛn miliyari 100 ani miliyari 64 i y'a dɔn ni nin fɔra nataba ye ka ban i da de bɛ wa min ye arabukɛ in ye se t'o ye dalu foyi t'o bolo ka se ka ko in ɲɛdɔn o kɔni laban o nana kɔrɔfɔ sama u ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Konare i k'a dɔn a y'a jira o la k'a fɔ i k'a dɔn Mali mago bɛ aéronefs la Mali mago bɛ marifaw la minisiri da de y'a fɔ a ye o tuma cɛ k'i labɛn ale bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min kɔni bɛ se k'a to miliyari 100 ani miliyari 64 marché arabukɛ ka se k'o sɔrɔ Fuseni y'a ka ko labɛn sabula min ye sɔrɔsiw u ka minɛnw an'u kan ka fɛn minnu zan i k'a dɔn a taara Google ka k'olu fɛnw sɛgɛsɛgɛ k'o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen bɔ k'o ɲɛci arabukɛ ma o yɔrɔnin bɛɛ arabukɛ kɔni nata nana wa sabula o ko ayiwa min kɔni ye baara ye an k'a daminɛ a ko waasa ne kɔni ka se ka don ka bɔ kɛ ka sɛbɛnfura ko nin fɛnw ɲɛɲini i jija sɛbɛn wari 1,000,000 i k'o ci ma joona i k'a dɔn Fuseni kɔni a nata wale don sɛbɛnnikɛla ko u tor'o ta ka segin a n'o fɛ la sa min kɔni ye wuli ka jɔ kuma sina ka taa bi gendarme tulo ka tetew gendarme olu ma fila kɛ labɛn bɛɛ lajɛlen nana tigɛ o fɛ sous lieutenant Mohamed El Medi Ag Ijas i k'a dɔn o ye ŋana ye o n'a jɛɲɔgɔnw nana sɛgɛsɛgɛli boloda ka kurutu boloda Fuseni Kamara fo ka taa ja da ɲɛ u nana mun fɔ u ko u ye Fuseni wele ayiwa ko a kun ye wariko kuma dɔ fɔ wariko kuma dɔ b'a ni arabukɛ dɔ cɛ i k'a dɔn arabu jamana na olu y'o ciden ye i k'a dɔn wari kɔni dir'u ma o tuma ni Fuseni bɛ yɔrɔ min u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ACI fa dɔ fɛ i k'a dɔn Dankaroba nisɔndiyara f'a bɛ muɲamuɲa o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn a kɔni ko ale ta ɲɛna sabula u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma ayiwa 12h k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye a ko wuli ka jɔ ani teliya bolo ma Fuseni laban a ye dakabana dulokiba tigɛ bazɛn kura b'a kanna a parili a latukɔnɔ zuma sabula 1,000,000 ta sɛfɛ wari a k'a dɔn a ye ja daminɛ o bɛna d'a ma kuma min n'a sera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko gendarmew sina ka bɔ ten ka minɔti k'a tɛgɛ la karaw 1,000,000 da yɛlɛmana ka kɛ minɔti ye sɛbɛnnikɛla ko ka
min ye Lansana Tamba Keita ka cɛdenw ka yɔrɔ chef d'escadron olu kɔni y'a tɛgɛ kala fila k'a ku kala ye i k'a dɔn ka taa ɲininka dalakan na sɛbɛnnikɛla ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin kana mun ye nin jɛ in dilen bɛ nin na nka gendarme n'a bɔ a la n'i hakili b'a la tɛ hali waati janbɔ mori dɔ minɛna i k'a dɔn fobiye min ye CFA miliyari fobiye de tun b'a bolo o minɛna gendarme fɛ sɛbɛnnikɛla ko an ka jamana lakanabaaw u b'u se la sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn n'o tɛ don o don na kabako dɔ kɛ nangarabaw la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la wa i tɛ min galama k'a b'a minɛla kɛnɛ kan ye gendarmerie yɛrɛ ɲɛmaaba colonel major Samu Mɛnkɔrɔ a yɛrɛ taara kɛnɛ kan ye ka taa cɛdenw laɲagari k'u fo ka tila k'u bilasira très bien baara ɲɛna a banna Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan gɔngɔlaw président o de ye Buhari awa nin fana ye kunnafoni tɛlu ya min kɔnɔ kuma da maaw tulo kan madame Jawara Aja Sira Jara ni ale ye k'a dɔn alisilamɛ muso minnu bɛ commune 1 na olu ka maa ɲɛma ye k'u bɛ wele bila muso bɛɛ lajɛlen ma ka na i k'a dɔn awa jɛrɛla min bɛ kɛ sibiri don nin kalo tile 20 a bɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati AMD Kuila min ye k'a dɔn Korofina commune 1 ale yɛrɛ miiri yɛrɛ kɔfɛ ko bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o kɔfɛ fana radio jaka fɔ ko b'a da min ye chauffeurw bɛɛ lajɛlen kulo kan ni syndicat fɛn fɛn bɛ n'o ye chauffeurw ka syndicat ye ko kalanden dɔ kɔni bɛ ale kɔni ka balanw kɔni tununa a bɔtɔla i k'a dɔn rond-point na k'a kunda min ye k'a dɔn Gabriel Touré ale yɛrɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn a taatɔla min ye Sugunikura la ka bɔ Gabriel Touré rond-point kɛrɛfɛla na ka taa Sugunikura la a ka sakiw kɔni tununa o kama o b'a ɲini Ala ka jɔ ɲuman bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mobilitigiw chauffeurw ani syndicat ni maa o maa ye kibaruya sɔrɔ balankofɔta in kan k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka nɛgɛjuru banban n'o ye 20 24 98 98 walima 20 24 76 29 n'u m'o si la sɔrɔ u bɛ se ka weleli kɛ 74 54 46 56 walima 89 93 69 24 faamuyaliko ɲuman k'u b'o ɲini u fɛ o kɔfɛ fana nin fana ye kibaruya wɛrɛ ye ko a bɛ da Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 1 ko maa min bɛ yen n'o ye madame Fanta Jeli Jabate ko ale kɔni ntayana min ye k'a dɔn awa bi alamisa kalo tile 18 ko a suturali kɔni bɛna kɛ a ta kunnafoni wɛrɛ ye ka da limana bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ a la duwawu do kɛ Ala ka hinɛ a la ya rabbi bita an b'a bila yan bita bɛ bila Amadou Konare i k'a dɔn Gibson asafurula min ye Ahmed Jakite ale bolo de tun bɛ nɛgɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɔfana t'o ma du su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sini sɛbɛnfurukɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite baara ɲɛna wa salam